Baba Bahubali. Baba Bahubali, aw man ka hɔrɔnya ɲini fɛn jumɛn kama? Anw bɔkolow kama, anw ka duguw kama, anw denw kama. Baba Bahubali, ka taa Kundala, ka taa Mashmati, ani a bɔkolo bɛɛ lajɛlen la, a n'a kɛrɛfɛ dugu bɛɛ lajɛlen la. K'anw bɛ fɛn jumɛn kɔ bi? O de ye anw ka siniɲɛsigi ye. Ne ni cɛkɔrɔba in ye n'o ye Baba Bahubali, n'u b'a wele Narasina Seria. Nin don in na anw ma ni di, anw bɛ kɛ kɔnɔ ye, anw ma ni di walasa anw m'an ka hɔrɔnya sɔrɔ, anw ma ni di walasa anw yɛrɛkun bɛ kɛ anw ta ye, anw ma ni di walasa anw denw bɛ lafiya sini, anw ma ni di walasa anw bɛ se ka an danbe ni ka an taabolo ni k'o kɛ an yɛrɛ ka mara kɔnɔna na. Baba Bahubali, Narasina Seria. Ne ye cɛkɔrɔba wuli a deliko la ka nin seliman belebeleba in labɛn a denw ɲɛ, den minnu n'o ma kɛ anw ma dunan ye. Ko kɛlɛkun tɛ balima jugu la, o kɛlɛ to Ala bolo, sabula balimaya ye Ala ta ye. Baba Bahubali, ko a maa jugu ma lafiya, a ma deli ka lafiya, ko waati lafiya. Baba Bahubali, Seria Narasina. Ko maa b'i dogo maaw la sa i se k'i dogo Ala la, wa e fɛ e ye min ye k'i t'o ye. Ko maaw fɛ ye min ye a ka ca la k'i bi k'o de ye. Baba Bahubali, Seria Narasina. Ko min bɛ fɔ anw ko sini, anw bɛ jɔrɔ o de la, anw bɛ siran o de ɲɛ. Nin ye Narasinakaw ka cɛkɔrɔba in ye, Baba Bahubali. Ko jɔnni ye jugu ye? Min ko anw tɛ lafiya, min ko anw musow tɛ lafiya, min ko anw denw tɛ lafiya, min ko anw k'an ka yɛrɛma, k'anw k'an ka hɔrɔnya bɛɛ lajɛlen kɛ olu ka jɔnya la. Anw k'o de ma ko jugu. Baba Bahubali. Ko jugu na sabi, ko asidi na sabi, ko maa jugu bi kɛlɛ bi kulu sanfɛ, jiw la, yɔrɔ o yɔrɔ, ko asidi ti fɛn ye. Ayiwa, nin siliman belebeleba min filɛ ni o ye cɛkɔrɔba in ka siliman ye, ni o ye Baba Bahubali, n'o ye ninnu bɛɛ lajɛlen fa ye, k'a ta Bahubali la ni ka taa Bala la, nin bɛɛ lajɛlen fa de don. Ni maa min bɛ fɛ i ka publicité a ka kɛ nin siliman belebeleba in kɔrɔ, kana fila kɛ koyi, numéro fila bilalen don, i bɛ se ka weleli kɛ minnu na, n'a y'i diya i bɛ weleli kɛ 90 47 0069, n'o yɛrɛ fana m'i diya e bɛ se ka weleli kɛ 67 67 46 96. Ni ye weleli kɛ nin fɛn fɛn lajɛlen la, a ka ca la kunnafoniya mɛn nin ko in na walasa i ka ɲɛ sɔrɔ nin cɛkɔrɔba in na, Baba Bahubali, i n'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ. Narasina Baba Bahubali. माय लॉर्ड इमैनुअल, मैंने भारत का कोना कोना देख लिया, ना ही मुझे कहीं कोई